Masiri tabo ka kunafundi sumbi ni odamasunya ubitalike dirpaka olu kunafundi jerosigi kasangani alamsa avili kalu kili wolonfila samba flam kwa ani fila abna owaralu sɔrɔ an ka bi kunnafoni kɔnɔ o tɛmɛnen ka bɔ yen baarabilancari dɔ ni o kɛra tajifilaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnna ni o bɛ tali kɛ total shell orisi ani ola maaw kan a bɛna olu fana kunnafoniyaw sɔrɔ an ka bi kunnafoniw na sunkalo waati maa caman de bɛ bonyamasegin kɛ ni ka taa i buranna na o waleya minnu kɛ yala o bɛ alisilamɛya de kɔnɔ walima an ka taabolo de don wa a bɛna o ɲininkaliw sɔrɔ an ka bi kunnafoni kɔnɔ o bɛ fara kunnafoni wɛrɛ kan o di aw ma sɔni sɔni aw bisimila ka aw fo ka awaliɲuman dɔ mali kɔnɔ ani mali kɔ kan a minnu sɔgɔmɛ MCT jabarani na fo ka se radio emergence ma 91.5 ani an ka bɔ lɔ sanfɛlaw an b'a fɔ aw ɲɛna ko ni an donnen kunnafoni bulon kɔnɔ i n'a fɔ n ye a fɔ aw ɲɛna cogo min na bakuruba la worobasiri tabaw olu ka kunnafoni so min bɛ ni a dama surunya o bɛ tali kɛ diriba kan olu ye kunnafoni jɛrɛ dɔ kɛ min ni a kɛra ka sanga ni alamisa avili kalo tile 7 san 2022 a kun de kun ye yaasa ka diɲɛma ladɔnniya ka sanga ni waleya min ni a kɔni kɛra nura ni an ka finitigilakaw olu kɔni wulila ni ka kɛlɛbolo dɔw ta ye min kɔni kɛra sababu ye ni maa caman ye kuma caman fɔ n'u ye a yira k'a fɔ an ka finitigilakaw k'u ye dansama wale kɛ nin yɔrɔ ninnu na u kɔni o kuma ninnu nkalontigiya fɛn min Amadu Jalo ye ale tun bɛ a kɛnɛ kan a nani jamuno de filɛ nin ka da an ka finitigilakaw ye baara mun siri banbanciw la ni wagati laban ninnu na n'o kɛra sababu ye banbanci maa 200 bɔɲɔgɔn ko nin ku olu kɔni ka baaraw ban maa dɔ wulila mun ye an ka jamana jugu ye ka se ka bɔ k'a fɔ fɛn min ye an ka finitigilakaw ye k'u ye maa minnu faga ko o dɔw ye fɛn min ye siviluw ye n'o ye population ye minnu sen tɛ kɛlɛ la o kɔrɔfɔ ninnu carilen kunnafonidi siraw fɛ fɛn min ye cakɛda mun sigilen don an ka finitigilakaw fɛ n'o de bɛ u ka kunnafoni siraw jɛnsɛn fo ka taa se u ni jamanadenw cɛla sinsinni ma n'o ye diriba ye olu ye kunnafonidilaw wele ka ɲɛfɔli k'u ye ni baara minnu kɛlen filɛ nin an ka finitigilakaw fɛ a kɛra hukumu jumɛn kɔnɔ fɛɛrɛ jumɛn y'a to ni sera ka kɛ ani fɛnɛ ka se k'a fɔ finitigilakaw u ye jamana kɔnɔden maa joli kisi nin baara ninnu senfɛ kumu kɔnɔ kolonɛli Sulemani Danbele a n'a ka cɛdenw u ye ɲɛfɔli caman kɛ kunnafonidilaw ye nka mɛ dan o ye mɛn tigila ye n'i y'a jateminɛ a bɛ san 10 bɔ bi an ka armée bɛ ni gɛlɛya kɔnɔ parce que an ka kɛlɛ in kɛlɛ mun dabirilen don an da la terrorisme kɛlɛ dɔrɔn tɛ il faut que jamanadenw k'o de faamu terrorisme kɛlɛ dɔrɔn tɛ nin kɛlɛ ni a jujɔn ka ca il faut que bibi na aw journalistes aw k'o dɔn aw k'o faamu pour que don o don n'aw bɛ sɛbɛnni kɛ don o don n'aw bɛ kuma aw ka radio la aw ka kow faamu a ka dɔn k'a fɔ n kan ka mun fɔ n man ka mun fɔ parce que n'i ye kɛlɛ lajɛ fɛn bɛɛ jɛyalen t'a la koyi mais depuis 100 ans an bɛ k'an ka sɔrɔdasiw lakala civiliw lakanali la an bɛ k'an ka sɔrɔdasiw kalan hali n'i ye jugu minɛ i kan k'a kɛ cogo min na an kalal'o la an bɛ k'an ka denmisɛnninw fana kal'o la 100 ans kɔnɔ o kelen bɛ k'a kɛ hali bi n'a bɛ k'a fɔ ko an de bɛ ka ta civiliw faga ten yɔrɔ ko dɔ kɔni b'o kɔrɔ donc il faut que an k'o faamu il faut que journalistes k'o faamu il faut que malidenw k'o faamu ko ko dɔ b'an ka kɛlɛ in yɛrɛ la an yɛrɛ ma mun faamu et anw fɛ aw journalistes de kan ka jamanadenw lafaamuya o la an b'o sira de kan bi a ko anw bɔgɔ ka fɛgɛn an ko sisan an bɛ bɔgɔfɛgɛya in bila an yɛrɛ b'an ka diɲɛlatigɛ ta en main o fana kelen bɛ kataba 4 y'an bolo a b'o faamu cogo di an ma ladɔnniya k'a fɔ ni kunnafonidi sira in senfɛ fɛn min ye diriba maaw ye o y'a laɲini k'a fɔ maa dɔw de bɛ minnu sigilen don diɲɛ gun kan walasa ka se ka ɲangata wale ta k'o ɲɛsin an ka finitigilakaw ma o sira ninnu dɔw bɛ se ka kɛ fɛn min ye baɲumankɛtɔnw ye ani jo sariyaw lafasatɔnw fo ka taa se kunnafonidi sira minnu bɛ diɲɛ kun kan o hukumu kɔnɔ a ka kan maliden kelen kelen bɛɛ kɛ a ka finitigilakaw kɔkɔrɔma don ka d'a kan ni fiɲɛ jugu min cilen filɛ nin kun wɛrɛ foyi t'a la n'o ye k'an ka finitigilakaw ni k'u tɔgɔ tiɲɛ k'u tɔgɔ juguya a y'a yira k'a fɔ nin baaraba min kɛlen filɛ an ka finitigilakaw fɛ maa wɛrɛ tɛ yen nɔ minnu y'an dɛmɛ a baaraw la i n'a fɔ finitigilaka wɛrɛ i n'a fɔ min na sera kosɛbɛ diɲɛ maa wɛrɛw fɛ
ani fɛnɛ k'a yira k'a fɔ armée malienne bɛ wagati min na i ko bi a kɔni a jolen don a kolo la wa a ka laɲini ne ye cogo min na jamana kɔnɔdenw olu n'u bolofɛnw olu bɛ se ka lakana o hukumu kɔnɔ a ye weleweleda kɛ ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma bɛɛ k'a ka finitigilakaw u kɔkɔrɔma don walasa maa jugu minnu bɛ ka nin waleya cɛjugu ninnu ta ka da an ka finitigilakaw la ni k'a yir'u la k'a fɔ malidenw dalen t'o la wa o ti an ka finitigilakaw olu ka baara ye. An bɛ segin ka na bakurubaw kɔnɔ i n'a fɔ n ye a fɔ aw ɲɛna cogo min na fɛn min ye taji feerela cakɛla dɔw ye ni o bɛ tali kɛ Total, Shell, Oryx o la olu ka maa dɔw n'olu kɔni ye barabilancari kɛ min ni a kɛra ka sanga ni araba avili kalo tile 6 san 2022 ni a kɛra sababu ye ni maa caman olu banana min senfɛ fana u ye maa dɔw minɛ ni ka olu datugu fo ka taa se maa dɔw olu ka bolimafɛnw minɛni na o dugusɛjɛ ni o kɛra alamisa avili kalo tile 7 san 2022 ninnu kɔni ye lajɛrɛ dɔ kɛ ni a kɛra bourse de travail la a kɛra ka sanga ni fɛn min ye wari bon o lafasali tɔn o ɲɛmaw ye yaasa u na se ka kungilenna sɔrɔ u yɛrɛ la cogo min u ka wulikajɔ in na Umar Koita ale tun bɛ a kɛ ne ka hanani jamu ne o de filɛ nin Barakɛla minnu kɔni ni olu bɛ yen n'a bɛ fɔ olu ma ko pompis ni olu kɔni bɛ jɔ station na walasa ka essence kɔni k'o feere nabagaw ma olu kɔni n'u ka ɲɛmɔgɔ bilalen don ɲɔgɔn na kabini arabadon min bɛnna avril kalo tile 6 ma san 2022 u ka wulikajɔ in kun tɛ dɔwɛrɛ ye min kɔni ye ko sɛbɛn dɔw lawariyara an ka ɲɛmɔgɔw ale ni nin station kofɔlen mɔgɔw fɛ min ye Shell, Oryx o la ale ni Total olu naani kɔni olu de ka baarakɛlaw u ni ɲɛmɔgɔw kɔni bɛ ɲɔgɔn na ni mɔgɔ kofɔlen ninnu kɔni bi alamisadonya in na min bɛnna avril kalo tile 7 ma u kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka taa bourse de travail la o lajɛrɛ fana kun ye min ye ka min ye sinabefu ye olu ɲɛmɔgɔw o ni olu ka ɲɔgɔn ye ni ka foli kɛ ɲɔgɔn ye walasa u bɛ se ka kɛlɛ in boloda cogo min na ni ka to sariya kɔfɛ min kɔni ye kɛlɛ ye min bɛ taa syndicaya o hukumu kɔnɔna na. Bon sɔgɔmada na ni sinabefu farala ɲɔgɔn kan pour que an ka se ka an ka mɔgɔw sensibiliser ka sababu kɛ kunu an kun bɔra bon kunu ni ye kunu bɔli jateminɛ i b'a ye k'a fɔ tiɲɛni caman kɛra donc mɔgɔw n'o dusumakasa sira donc c'est pour cela sɔgɔmada na an nana yan tuguni an ka ɲɛmɔgɔw ka se ka ɲɛfɔ mɔgɔw ye u k'u bolo u toro dusu kan mɔgɔ si kana tiɲɛni kɛ n'an taara station da la an k'an jɔ ɲɛmɔgɔw b'an yɛrɛ la olu bɛ don station kɔnɔ u b'a ɲɛf'u ɲɛna a ye baara bila et puis on continue. Mali bɛɛ de don wa an ka hakɛ an b'a sɔrɔ fɛnɛ anw joli de ka bɔ parce que an ka hakɛ y'anw ta de an bɛ ka kɛlɛ kɛ an ka hakɛ de nɔfɛ an ma taa bi mɔgɔ kan wa fɛn min don fɛnɛ papier min bɛ yen fɛnɛ anw ma sɛbɛn ɲɛmɔgɔbaw de jɛra k'a sɛbɛn o y'a sɔrɔ anw tun tɛ yen nɔ an k'o de ko k'a lawaleya binganni ka dabila. Mali bɛɛ de don o la bɛ Mali yɔrɔ o b'a la Total bɛ Mali yɔrɔ o b'a la Shell bɛ Mali yɔrɔ o b'a la Oryx bɛ Mali yɔrɔ o b'a la. Arabadon kɛlɛ o kɔfɛ an b'a ye k'a fɔ min ye mɔgɔ 10 ye olu kɔni jeginna dɔw ta kɔni yɛrɛ kɛra jogi ye kojugu ye 7 olu minɛna ni k'o bila kaso la moto 19 olu minɛna polisi fɛ. U ye gazi ci an na kunu u ye gazi ci gazi a ye ne yɛrɛ sɛgɛn kosɛbɛ parce que et puis gazi y'an ta ci kun yɛrɛ dɔn ani mo parce que i bɛ gazi ci mɔgɔ la ni mɔgɔ min bɛ kɛlɛ la anw tɛ kɛlɛ la an bɛ ka mouver an bɛ yala station ni ɲɔgɔn cɛ nous à nos grandes surprises an y'a ye pick-up b'an kɔfɛ donc mɔgɔw blessera station Oryx mɔgɔw dɔw blessera Total mɔgɔw blessera Ola mɔgɔw blessera mɔgɔ 10 o banana saba bɛ kaso la mɔgɔ 19 ka moto minɛlen bɛ polisilakaw bolo. O hukumu de kɔnɔna na min ye sinabefu o secrétaire général ye o kɔni b'a yira ni mɔgɔ kɔfɔlen ninnu ɲa k'u ka to sariya kɔ. An ye lajara dɔ kɛ bi u nana bourse de travail la effectivement an y'u ladi an k'u ma k'u ka to sariya kɔ u bɛ fɛn o fɛn kɛ u ka laɲini kɔnɔna na u kana sariya dansago an y'o f'u ɲɛna parce que o ye an taalan ye au niveau de Sinabef o de kɛra bi lajara kun ye mais dansago kɛra o la parce que société ninnu u ye polisiw bila yɔrɔ bɛɛ la pour que k'u bali u ka se k'u ka piquet de grève kɛ u ma na tiɲɛni kama u nana kuma ɲɔgɔnya de kama k'u bɔgɔ o tɛ bɛn syndicalisme la u y'u ka moto minnu minɛ kunu u k'u ka moto segin u ma o tɛ bɛn a tɛ bɛn syndicalisme kunda a tɛ se ka bɛn an tɛ se k'an sigi k'o lajɛ n'a u ka fɛnw ma d'u ma k'an ka mɔgɔw libéré bi a sini an yɛrɛ bɛ sɔn ka wuli ka jɔ kɛ. K'a ladɔnniya k'a fɔ ko sinabefu kɔni y'a jira k'a fɔ
ko ni fɛn ma bɔ nin kɛwale ninnu na nin tile 3 min fɔra nin mɔgɔ kofɔlen ninnu fɛ k'u bɛna baara bila walew boloda o tile 3 kɔnɔ ko ni o kɔni banna ka sɔrɔ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ma kuma ko olu yɛrɛ kɔni bɛna wuli ni k'u jɔyɔrɔ fa walasa ka se ka nin baarakɛla ninnu dɛmɛ u ka se ka u ka laɲiniw sɔrɔ. o kunnafoni kɔfɛ an bɛ denguni kɛ an ka marabolo kɔnɔ kibaruw la an ka ɲɛmadaw jaw la. a y'aw bisimila an ka bi marabolo kɔnɔ kibaruw la. an bɛ fɔlɔ kulukoro mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la bananba ale sɛrikili la dugutaga mɔbili dɔn binkali wɛrɛ tara ka o sɛgɛrɛ min kɛra tarata a vilikalo tile 5 san 2022 ni a kɛra sufɛlan fɛ nɛgɛ ɲɛ 22 o waatiw la min kɛra kulukoro ni bananba cɛ. a yirala k'a fɔ ko maa maramafɛntigiw minnu buguntigɛnama dɔn olu le kɔni bina mɔbili in kan. seereyaw ye a yira k'a fɔ ko u tara ni dugutagala ninnu ka sifawari miliyɔn 5 o bɔɲɔnko ye. ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni darɛla bananba gendarmerakaw fɛ yaasa ka tɛgɛ kɛ nin makofɔlen ninnu na. an bɛ taa segukaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya san ale sɛrikili la. a yirala k'a fɔ ko siga kɛra maa 20 bɔɲɔnko la ɲɔni bana yɛrɛ minnu na san kɛnɛyaso la. ni kunnafoniya ninnu yɛrɛ kɔni cɛrɛnna ka sanga ni avilikalo tile 6 san 2022 san dɔgɔtɔrɔso ɲɛmaw ye a yira k'a fɔ ko u kɔni ye joliw ta ni ka u bila ka na n'u ye Bamakɔ yan ni olu kɔni a sɛbɛntiya k'a fɔ ko ɲɔni banaw don. o hukumu na san kɛnɛya tigilamaw u bɛ welewelema kɛ sankanw ye u bɛ se ka u yɛrɛ minɛ cogo min fo ka taa se u yɛrɛ tangaliw ma k'a hakili jigi k'a fɔ ko ɲɔni bana a ye tiɲɛniba de kɛ salon san ale sɛrikili la. ka kunnafoniw kuncɛ an bɛ taa Gawukaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burɛm ale sɛrikili la. baarabilancari banbali min ni o kun sigilen bɛ kalandenw olu ka jɛkulu fɛ Burɛm o baarabilancari o kɔni ɲɔngirila min ye kalanw ye o daminɛna tɛnɛn tɛmɛnen avilikalo tile 4 san 2022. baarabilancari in kɔni kun ye k'a jira k'a fɔ fɛn min ye biologie karamɔgɔ ye ko o tɛ u bolo. min ye kalan in tali ye o kɔni kun bɔra lajɛrɛ dɔ la min kɛra Burɛm ɲɛmaw fo ka taa se kalanso in a provisɛriw ani kalandenw yɛrɛ ma. nin kulu 3 ninnu ye tɛgɛnɔbila kɛ bɛnka dɔw la u ni ɲɔgɔn cɛ. o bɛ dan sigi an ka bi marabolo kɔnɔ kibaruw la. an bɛ waati min na ko sisan tani ka segin musakaw olu kɔni yɛlɛmɛ kosɛbɛ ni o bɛ tilali kɛ transfert kan. a yɛlɛ k'a fɔ ko ni musaka yɛlɛnnu ko o kɔni kunbora taji o sɔngɔ gɛlɛyali la diɲɛ kɔnɔ. o min kɔni kɛlɛmɛ gɛlɛya bi tani ka segin o kɛbagaw ma ni o bɛ tali kɛ transporteur fo ka taa se passager kan ni u yɛrɛ t'a dɔn u bɛ u ko yɔrɔ min ni ka taa u ja yɔrɔ min. u caman ye u ka gɛlɛyaw ɲɛfɔ Pɛnda Sidibe ani Sali Sisoko olu ka kuma gɛlɛma la an ka ɲɛmadaw la. ni kari place ninnu falen tɛ dugutagalaw la wa maaw wɛrɛ tɛ dɔw kɔnɔna na karibɔlaw olu ka ɲɛfɔli kɛ o kan. bon carburant sɔngɔ yɛlɛla o ye tiɲɛ ye mais bon il faut k'an fana k'a la ka dɔ fara prix kan pour que an bɛ se ka recette dɔ sɔrɔ cogoya min na voilà o cogoya de don. ka bɔ Bamakɔ ka taa Yɛlɛmani bon sira kan ka bɔ yan ka taa fo Kayi bon dugu misɛnninw b'a la ni passagers b'a kɔnɔna la bon an bɛ se k'olu jigin o yɔrɔ la. bon tarifu dɔw b'a ta i n'a fɔ 2000 francs 400 voilà mais comme waati dɔ la an tun b'a di mɔgɔ ma 2000 ka bɔ yan ka taa Yɛlɛmani. voilà bon mais sisan comme dɔ farala carburant prix kan bon an bɛ ka essayer k'a kɛ 2000 ni 200 mais toujours ni mɔgɔ min nana k'a ka degun yira an na k'o t'a bolo bon an b'a essayer k'a la faamuya bon n'a ma se k'a faamu a bɛ 2000 dama an bɛ taa n'a ye parce qu'on n'a pas le choix quoi. dɔ fara dɔ kan mais an ka maraka place na ka gɛlɛn hali ni ko 2500 yanni mɔgɔw ka billet ta a bɛ gɛlɛya dɔɔni. fɔlɔ la an bɛ taa Yɛlɛmani de 2200 sisan a kɛra 12500 2500 dɔw b'a fɔ o ka ca sinon an yɛrɛ ka choix tɛ parce que problème de gasoil ko problème do sisan gasoil bɛ taa ni mobile Yɛlɛmani o triple de bɛ taa ni mobile sisan mais ni y'a fɔ mɔgɔw ye u t'a faamu donc o gɛlɛya b'an kan kosɛbɛ donc sisan marché ba tɛ ten. ni garibɔla ninnu olu kɛlen don k'u cɛsiri ni ka baara in ta ni dusu ye o de kɛlen don sababu ye ni k'u balo o de y'a to u tɛ k'u yɛrɛ labila. n b'a balo ala barika la n'o tɛ a ka gɛlɛn dɛ a ka gɛlɛn yɛrɛ dɛ parce que waati dɔ la i bɛna i tɛ dɔrɔmɛ 1 sɔrɔ i bɛ segin ka taa so ko alhamdulillah adamaden n'ala ye mɔgɔ da ka i bila diɲɛ na a bɛ fɛn dɔ d'i ma i bɛ balo ni cogo min na ala tɛ mɔgɔ bila gansan n'o tɛ an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ yan sisan an yɛrɛ kɔni ala b'a dɔn gasoil yɛrɛ la passe yɛrɛ an y'a passe kɛ 2000 ni 500 dɔ b'a la dɔ tɛ sɔrɔ a la ma yɛrɛ an b'a fɔ dɔrɔn de n'o tɛ o tɛ sara a ye gɛlɛya dɔɔni an ni client ɲɔgɔn cɛ parce que client dɔ bɛ sɔn dɔ tɛ sɔn dɔ b'a fɔ ko a t'a bolo
Bon, an bɛ se k'a fɔ an bɛ dɔ sɔrɔ ka taa n'a ye so mais a tɛ comme fɔlɔ cogoya parce que a yɛrɛ bɛ ka faamuya gɛlɛya bɛ yen yɛrɛ ka tɛmɛ i m'a ye fɔlɔ la n'i bɛ taa kuma dɔ la i ka journée bɛ ɲɛ i bolo mais sisan bon gɛlɛya in kɔnɔna la fɔlɔ la a tun ka ca n'o ye don o don mobili tun bɛ taa 2 sisan bon mobili bɛ taa kelen kelen de. An ka sara tɛ jɔ vraiment an bɛ fitinin min sɔrɔ vraiment n'an ye dɔnni min sɔrɔ yan an bɛ ala minɛ ka sira minɛ ka gasoil dɔɔni ta n'an bilara sira la ni minnu sɔrɔla an b'a dafa minnu bɛ baara kɛ yan o sara bɛ bɔ o fana de kɔnɔ quoi an bɛ baara kɛ sisan ni mobili fara an bɛ 10% de tigɛ k'a ka baara kɛ n'a ye yan an bɛ 10% de tigɛ mobilitigi an bɛ wari d'a ma n'an ye wari hakɛ min sɔrɔ an b'o 10% tigɛ sisan an ni baarakɛlaw min bɛ yen an b'o de tila ɲɔgɔn cɛ quoi voilà an tɔgɔ sɔrɔ vraiment an tɔgɔ sɔrɔ franchement. u ye wele bila jamana ɲɛmaw ma k'u sen don cogoya min na jamanadenw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ. an bɛ se ka na bakurubaw kɔnɔ i n'a fɔ n ye a fɔ an ɲɛna cogo min na kunnafoni daminɛ la kabini lawale la an ka jamana kɔnɔ sunkalo waati buran bonya olu kɔni bɛ caya ni maa caman kɔni bɛ taa ni fɛnw ye ni ka taa u buranakaw bonya a caman bɛ tali kɛ sukaro kan o waleya min o kɔni bɛ sen na hali bi an ka jamana kɔnɔ yala a wajibiyalen don silamɛya kɔnɔ walima an ka adamadenya ale taabolo de don wa o ɲininkali in jaabira misiri wami o alimami fɛ ni o bɛ tali kɛ aba gara ture kan a ye a fɔ umaru koyita ka kuma galama la an ka ɲɛmadaw la. Sunkalo ale ye kalo kɛrɛnkɛrɛnnen ye min kɔnɔ silamɛw ka ɲuman kɛ u bɛ caya kosɛbɛ wa o kalo kelen in kɔnɔna na silamɛw olu ka ɲɔgɔn dɛmɛ u ka seli ani ka yɛrɛminɛ u bɛ caya kosɛbɛ kalo min kɔnɔ wa o kalo in kɛra ladala kalo ye an bolo min kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ silamɛw olu kɔni u bɛ sukarow san ni ka di u buranakaw ma o de hukumu kɔnɔna na an wulila ka sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a ɲini k'a dɔn yala o sukaro kofɔlen min filɛ nin ye o ye wajibi ye wa wala bonya parce que nin y'an ka farafina danbe dɔ de ye nin y'an ka farafina valeur dɔ de ye an yɛrɛ ka société sigilen bɛ fɛn minnu kan nin y'o dɔ de ye donc fɛn min don a bɛ mɔgɔ yɛrɛ de a bɛ farafina yɛrɛ de sinsin a bɛ kelenya sinsin a bɛ buranya yɛrɛ tɔ sinsin aw ni ɲɔgɔn cɛ parce que mɔgɔ ni buranya cɛ fɛn caman b'aw ni ɲɔgɔn cɛ bon sunkalo dɔrɔn tɛ o a fɔ sukaro dɔrɔn tɛ fɛn wɛrɛ fana bɛ yen min bɛ se ka di sunkalo kɔnɔ dɔw b'u ta kɛ wula fɛ sunakari jɛgɛw bɛ yiran sɛw bɛ yiran ka taa n'a ka taa bonya de don quoi. musow ka jateminɛ parce que a ko ni problème fana musow b'a la parce que musow dun b'a fɔ ko vraiment an yɛrɛ ka du kɔnɔ an fɛn bɛ so kɔnɔ k'olu bɛɛ cɛ taa ni sukaro ye so kɔnɔ ko ne cɛ ma se ka sɔrɔ ka taa donc ko mun filɛ nin fɔ musow yɛrɛ de k'a faamu k'a fɔ ko nin sukaro ko nin filɛ nin diyagoya tɛ i jija cɛ ka se muso kɔrɔ dɔrɔn ni cɛ sera muso kɔrɔ a ba dɔrɔn a banna sukaro ko nin fɛn ninnu filɛ olu tɛ se ka kɛ furu tagalan ye o. comme i y'a fɔ cogo min na buran sukaro di laada kɔrɔ de don anw fɛ yan Mali la an kɔrɔbayala k'a sɔrɔ mɔgɔ caman b'a kɛ mais o t'a yira k'a fɔ ko jagoya don a ko bɛ ɲini ka jigɛn sisan dɔɔni ka sababuya kɛ Ala bɛ k'anw kalifa muso minnu na a dɔw bɛ a yɛrɛ ma ɲɛfɔ u ye yɛrɛ mais u balila ka na mɛn dɔrɔn buran sukaro bɛ di ni sunkalo nana se ten ni e ma depuis sunkaro tile fɔlɔ filanan sabanan mana tɛmɛ k'a sɔrɔ i ma di muso dɔw bɛ kuma misɛnnin cɛ fa bɛ kɛ sababu ye a bɛ kɛlɛ. walasa min ye aba garan ture n'ale ye alimami ye wami misiri kɔnɔ golf la ale bɛ ɲɛfɔli kɛrɛnkɛrɛn kan ye. i ni ce i ka nin ɲininkali la an bɛ min fɔ buran sukaro ko la ni mɔgɔw b'a fɔ ko jagoya don jagoya tɛ sɔsɔli tɛ nin yɔrɔ la o sunkalo ye ɲuman kɛ kalo de donc sunkalo yɛrɛ n'i y'a lajɛ Ala yɛrɛ y'a fɔ an ɲɛna ko kuranɛ yɛrɛ jiginna sunkalo kalo de la k'anw bilasira ka anw ka adamadenya koɲɛw bɛɛ fɛngɛ ka dilan donc n'i y'a ye o kɔnɔna yɛrɛ la kuranɛ yɛrɛ kɔnɔna tuguni Ala yɛrɛ b'a fɔ an ɲɛna tuguni k'an k'an teliya ka taa ɲuman kɛli ma bon n'a fɔra ko ka teliya ka taa ɲuman kɛli ma Ala yɛrɛ y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ a ma foyi da mɔgɔ si kun mɔgɔ tɛ se fɛn min kɔnɔ donc o de la n ko wajibi tɛ mais a kanunen de don donc ni i bɛ se i se ye fɛn min ye i se ye min ye i b'o di ŋaniya yira la parce que hali n'i dɛsɛra waati min na i bɛ se ka kuma ɲuman o yɛrɛ bɛ se ka kow ɲɛ quoi mais k'a bila ten ou bien k'a kɛ nin n'a fɔ kɛlɛ ye k'a sɔrɔ olu yɛrɛ t'a kalama olu yɛrɛ i b'a sɔrɔ olu yɛrɛ bɛ duwawu la e yɛrɛ parce que e yɛrɛ i bolo k'a fɔ ko hakili b'a la k'a fɔ ko e ma taa ni nin ye i b'a sɔrɔ olu yɛrɛ hakili tɛ e la yɛrɛ. hakili jiginna nin kalo in kɔnɔ Ala bɛ silamɛw bali ka kojugu caman de kɛ min b'a yirana k'a fɔ nin kalo in kan ka ɲuman caya ale kɔnɔ.
o kunnafoni b'an bɔ ni ka taa munumunu an ka jamana kɔkan kibaruw la min bɛna ɲɛfɔ aw ye Fadi Talifi Mayiga fɛ. Aw bisimila jamana kɔkana kunnafoniyaw la an b'a daminɛ Gine ale jamana la. Olu ka jamana fanga kɔrɔ maaba 4 n'o bɛ tali kɛ minisiri ɲɛma kɔrɔ Ibrahim Kansori Fofana, lakana minisiri ni Ali Mohamed Diane ana ɲɔgɔnna wɛrɛ. Olu nɔm nena ka sababu kɛ yurugu ani faso wari duni ye n'o kɛra sababu ye u bɛn'u bila ka taa kiiri la. N'an bɔra yen an ta Burkina Faso ka sanga ni bingana wali min tara ka fintigilakaw sɛgɛrɛ ni o kɛra Samatega jumadon avril kalo tile 8 san 2022 o kɛra sababu ye fintigilaka 12 olu de bɔnɛna u ni na fo ka taa se maa 4 wɛrɛ ni olu kun tɛ fintigilaka ye nka olu bala ka jamana fana lakana la sabati olu fana bɔnɛna u ni na a kɔni yirala k'a fɔ ko minɛn caman o de tiɲɛna wa kunnafoniyaw la hali bi ko ni bingania wali kɛra wagati la wagati min ne fintigilakaw fana bɛ wuli ka jɔ caman de la nin dugu kofɔlen na yaasa ka se ka lakana sabati. N'an bɔra yen nɔ an bɛ taa Chad dɔgɔkun 3 baarabila kɔ u ka jamana sariya tigilamɔgɔw fɛ olu kɔni y'a laɲini ka baara daminɛ kura ye wa ni baarabila in yɛrɛ sɔrɔla min fɛ o de bɛ tali kɛ ni ma kofɔli ninnu bɛ baara kɛ lakanabaliya min kɔnɔna na wa u ka ɲɔgɔn ye dɔ sen fɛ sariya ma caman olu kɔni y'a laɲini k'a fɔ ko ni gɛrɛwu in kana ban sabula ko n'i y'a ta ka jate minɛ k'a ka ca ni dɔgɔkun 3 ye fintigilaka minnu ye bingana wale ta k'a ɲɛsin u ma ko fanga tigilamɔgɔw ma u si wele. An b'a kuncɛ ni RDC ale kunnafoniyaw ye ka kɛɲɛ ni tajiko gɛlɛyalen u ka jamana kɔnɔna na u ka gouvernement o kɔni ye fɛɛrɛ dɔw sigi sen kan yaasa jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min na u y'a yira k'a fɔ k'an bɛ don min na i ko bi tajiko o kɔni nɔgɔlen don u ka jamana kɔnɔna na wa o baara yɛrɛ sera ka waliya sigikafɔ de sen fɛ min kɛra maa minnu bɛ tajiko ɲɛnabɔ u ka jamana kɔnɔna na ni gouvernement maaw ni ɲɔgɔn cɛ yaasa ka se ka fɛɛrɛ jɔnjɔn sɔrɔ nin gɛlɛya in na ko tajiko gɛlɛyali o ye kɔlɔlɔba de lase u ka jamana sɔrɔ ma dɔgɔkun tɛmɛnen ko $100 miliyɔn 100 ko o de dira cakɛda minnu ka baara bɛnnen don tajiko ɲɛnabɔli ma u ka jamana kɔnɔna na ka sanga ni u ka juru minnu bɛ gouvernement la. Ka kunnafoni kuncɛ an bɛ segin ka na an ka jamana kɔnɔ sunkalo waati in na fɛn min ye yiridenw ye fo ka taa se nakɔlafɛnw ma olu kɔni dunni nafa ka bon kosɛbɛ farikolo ma min yɛrɛ kɔni ɲɛfɔra an ka kɛnɛya tigilamɔgɔw fɛ fɛn min ye o yiriden feerelaw fo ka taa se o nakɔlafɛn feerela ninnu ma u caman bɛ kɛ su kɔnɔnaw na wa dɔw yɛrɛ bɛ kɛ du kɔnɔnaw na wa a caman de bɛ u ye a yira k'a fɔ gɛlɛya kɔni bɛ u ka feere siraw la o hukumu kɔnɔ Fadi Talifi Mayiga ale a ka kuma gɛlɛma tɛngu dɔw la an ka ɲɛmadaw la. Yiriden ye dumunifɛnw ye minnu ka timi kosɛbɛ maaw kelen kɔ ka dumuni kɛ u b'a dun yaasa ka se k'u ka dumuni yɛlɛma joona wa vitamini caman de bɛ yiriden ninnu na minnu ka ɲi adamaden farikolo ma kosɛbɛ o de hukumu kɔnɔna na sunkalo la a ɲininen don kosɛbɛ maaw fɛ a feereli kɔni an bɛ don min na i ko bi an ka jamana kɔnɔna na ale jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ nka o n'a ta o ta a feerebagaw kɔni olu bɛ gɛlɛya dɔw sɔrɔ. Yiridenw ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn f'a feerecogo jɔrɔ b'an minɛ bi yɛrɛ an bɛ yɔrɔ min na bi an bɛ Abidjan namasa ta 3,500 n'i nana fɔ client ɲɛna k'i b'a feere 440 i tɛ se k'a feere ne bɛ obligé k'a di mɔgɔ ma 450 mais ne bɛ perdre parce que sunkalo dabɔra an ka ɲɔgɔn dɛmɛ n'a nana ni gɛlɛya donc n'i ko i b'a feere cogo dɔ la a tɛ se ka ɲɛnabɔ an ka ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ u ka fɛɛrɛ kɛ pour que an ka minɛnw da bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na fɛn foyi da ma nɔgɔn sisan an ka fɛn bɛɛ da ka gɛlɛn. Wagati dɔ yiriden bɛ gɛlɛya ala komi an filɛ cogo min na sunkalo kɔnɔ nin a ka gɛlɛn sisan yɛrɛ de fɛ an bɛ namasa fila an bɛ namasa sɔrɔ 2,400 2,300 2,300 mais sisan a taara fo 3,700 Mali namasa fana an kun b'o sɔrɔ 2,000 mais sisan o fana ye 2,200 2,300 Maliyɛnw yanni ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ fɛ k'a k'i yɛrɛ fɛ an ka yiridenw n'i ye ba don a la mɔgɔ wɛrɛ bɛ ba don a la kɛ hali Maroc melon filɛ melon tun tɛ sɛnɛ Mali la yan Maroc melon mais tun tɛ sɛnɛ yan mais sisan Maliyɛnw y'a sisan u b'a sɛnɛ yan a ka di ko Maroc ta wa a ka ɲi ko Maroc ta wa a bɛ min k'an bolo i b'a san a bɛ tile 5 tile 6 a tɛ tiɲɛ. Bon sunkalo na légumes sugu tɛ ten bon minɛnw gɛlɛyalen don fɛnɛ parce que gɔyɔ yɛrɛ tɛ se ka san yɛrɛ kabi sunkalo kalo yɛrɛ jɔra gɔyɔ maga tɛ se ka kɛ gɔyɔ la an bɛ wagati min na i ko sisan minɛn yɛrɛ min ka nɔgɔn nafɛn kɛnɛ kunda o ye céleri client minnu jɔ minɛn kunna tuma dɔ i yɛrɛ bɛ tila ka obligé k'u wele ko na n k'a d'i ma nin da in na hali n'i tɛ tɔnɔ sɔrɔ i k'i ka jagokun yɛrɛ sɔrɔ. Fɛnw bɛ tiɲɛ tiɲɛtaw ka ca
sannikɛlaw ka misɛn dɔw bɛ na u bɛ kuma caman camanw ɲɛ ni ko a da ye min ye u b'a fɔ k'o ka ca ni ko a da ye min ye u b'a fɔ o ka ca kuma dɔ sanni bɛ kɛ kuma dɔ sanni tɛ kɛ mais sunkalo in kɔni na a ka fisa dɔɔnin. A lemuru ninnu an b'a ta da gɛlɛn na an bɛ n'a feere n'a ma ban tile kelen mandarini yɛrɛ kɔni a bɛɛ bɛ fili. An ni client cɛ gɛlɛya b'a la dɛ an bɛ taa gɛlɛya la mais olu bɛ na client bɛ na u b'a fɔ k'an bɛ nɔgɔya kɛ olu ye an b'a ta da gɛlɛn ma an tɛ se ka nɔgɔya kɛ olu ye quoi fo an fana ka dɔɔni sɔrɔ a la dɛ mais client fana t'o faamu. Hakilina jigila yiriden ninnu u dunni kɔ u bɛ magoba de lase adamaden farikolo ma kɛnɛya ta sira fɛ wa a feereli bɛ kɛ sababu ye ka sɔrɔba de ladon an ka jamana kɔnɔna na. Ni bɛ dan sigi an ka bamanankan kunnafoni na ka sanga ni bi kari a fili kalo tile 10 sanba 2022 an cɛya ka kulomajɔ la Ala ka su wɛrɛ d'an ma.